An b'a fɔ a ko ya kɛ kɔni fan de u bɛna ne sɔrɔ yan fɛn ma d'u ma k'o ta ne kɔfɛ wallahi n bɛ kɔlɔnkala kɛ ka dɔw wuli kunci bi fɛn ma d'u ma u b'o taa mun na o fa tɔgɔ ba aw dun dalen jara aw ɲɛnafin kun bɛ ne na koyi aw ɲɛnafin min kun bɛ ne na ala de b'a dɔn aw t'a mɛn fɔ min Mam taara sina yala de. Allah an ɲɛnafin kun bɛ na sa ayi an ɲɛnafin kun t'a la Batɔma e yɛrɛ ɲɛnafin min ba la n'o tɛ ka debi ne y'i ba furu ka na n'a ye n ka so Batɔma i ba ma deli k'a fɔ ne ye dɔ kelen da kelen ka fɔ ne ɲɛnafin b'a la e ye nin pièce ye Batɔma a ye na dumuni ta so kɔnɔ a ka dumuni kɛ ko min ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ de ala ka ne da e ba ma deli ka ne lajɔ k'a fɔ ko to cɛ ko dumuni bila ni ba cɛ nin pièce ni ala cɛ nin pièce pièce do e ba k'a fɔ ko ka nisɔndiya bɛn n'a ye Batɔma e yɛrɛ kɛ de o tɛ kɛ a hɛrɛ la O ba ka taa dumuni ye. k'a bɛna dumuni kɛ Batɔma de ka taa i ba ka dumuni kɛ ne kɔni fa Bum bila de. O mɛ ne ka saraka ya. saraka jumɛn Ni ba cɛ e yɛrɛ ko pièce de e tila ka ko ne ka dɔn ka dumuni kɛ. aw tɛ dɔn ka dumuni kɛ a ja la an b'a fɔ a ko ya kɛ